ani 26 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction nationale de transport sabula bolomafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugulatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara ka wari cili musakaw kan abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ye a ka nɛgɛjuru siraw labɛn sabula bi su in na ta baabu bɛna kɛ biométrie passeport maliyɛn minnu bɛ yan ani minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ carte biométrique ko ani passeport ko ni sɛbɛnko minnu bɛ an ka jamana kun kan maa min welelen don an fɛ o ye Dabakotoba ye ale yɛrɛ sera kɛnɛ kɔnɔ sɔɔni sisan n'an tilala an ka kuma ɲɛbila kumaw la an bɛna ale ladon. Bisu in na an b'a da tulo ka sa k'a fɔ Sewarekaw fɛ wolomasiri tabaw ye pankuru kura sɔrɔ drone kura-kuraw min ye jamanakuntigi ale min ye kɛlɛbolo ɲɛmaa minisiri ye nin waati in na a nagakɔrɔ minisiri n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa ale taar'o di Jean Élisée Daw ma o fana y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a di général Alu Boyi Jara ma ale min ye chef d'état-major ye wolomasiri taba minnu ka baara bɛnnen don pankuruko ma an ka jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Sewarekaw fɛ armée ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa kunungo min ye wulikajɔ belebeleba o kɛra ka ɲɛsin Bamajɔle kɛbaw ma Tesalit marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Bamajɔle ni Wale kɛbaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ sigi ye Tesalit kɔnɔna na min ye armée ale ye gosili ta ka ɲɛsin ma bi fana Muruja fana mara la min ye armée ale Bamajɔle ni Wale kɛbaw maa 4 olu bɔ baara la pewu armée ka baara minnu fana bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukoloko hukumu kɔnɔna na sa olu fana ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra kunna siningo fana min ye baro kɛlɛ Jean Élisée Daw ye a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa wolomasiri tabaw ka baara ninnu kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye kungoko ye n'o ye motoko ye bɛɛ lajɛlen ka u matarafa yaasa baara min se ka nɔgɔya cogo min na u bolo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sabula dantigɛliw olu kɛra ka b'a ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'a faamuya maaw yɛrɛ bɛ lafiya min ɲini basigi min ɲini o ka se ka sigi sen kan o la sa k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ halisa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan olu ka se ka kɛ Murujakaw fɛ min ye armée a n'a dɛmɛbagajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Rusilakaw ye u y'a jira sa ko Bamajɔle ni Wale kɛbaw kɔni olu dɔw fana sɔrɔ camion dɔ kɔnɔ ani moto dɔw k'olu fana bɔ baara la pewu Bamajɔle ni Wale kɛbaw maa 10 u y'o de fa o wulikajɔ in ale sen fɛ n'an bɔr'o la sa min ye Korofina polisiso maaw siganama segi falai olu boloda o de kan ni Ala sɔnna ma olu ye min kɛ sini ana o ɲɛfɔ
aw caman ka moto bɛ ye nin sen fɛ koyi nafajikaw ni a tɔgɔ di Marseillekaw ni yɔrɔ tɔgɔ di Sangarebugukaw Korofina polisiw kɔni wulila k'i jɔ yaasa ka se ka i bolo da maa caman kan min ye polisi ɲɛmaa yɛrɛ sa ale fana taara i ɲɛda maaw kan maa minnu b'a fɛ ka don polisiya la fala ye sɛbɛn i yɛrɛ ka kuma sɛbɛn ɲinini fana ye wari ye donc sɛbɛn k'aw ta ka se ka taa polisiya fana baara lajɛ sa min ye polisi directeur ba ye contrôleur général de police Sukone ale taara i ɲɛda o kɛnɛ baarakɛlaw kan fɛn min bɛ ka sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la kosɛbɛ faamuya k'o don ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso gouverneur ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Segu ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye waleya in ye sa kɔni sɔrɔla bɔlɔlɔ sira sanfɛ ni ja dɔ ye ja min n'o bɔlen don k'o bila nin waati in na Sikaso gouverneur ko sa k'a b'a ɲini Sikasokaw fɛ k'u yɛrɛ minɛ nin ko ninnu na Segu ni Sikaso olu ka tulonkɛ o bɛ bɛn ma nka min ye ka bɔlɔlɔ sira ta k'a kɛ vidéo kɛ ye o vidéo kɛ kɔni o ma bɛn ale ma bi o ma bɛn a ma sini a ka directeur de cabinet n'o ye Bernard Kulibali ye ale ye sɛbɛn in fa siri fala ye min ye lycée Moribabugu lycée o kabakuru fɔlɔ fana dara bi an b'a yira maaw la fana k'a fɔ sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko pupille la nation olu fana taara Kuluba lajɛ bi fala ye Kuluba kununko fo ka na s'a bi ma jamanakuntigi minnu tɛmɛna olu ye yɛlɛma minnu don a la fo ka taa se nin waati ma o bɛɛ lajɛlen yiral'u la baara bɛ kɛ cogo di jamanakuntigi bɛ baara kɛ cogo di ani a nagakɔrɔmɔgɔw bɛ baara kɛ cogo di fo ka taa se Kuluba yiritigɛlaw ni yirifuranaw ni yɔrɔ furanaw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra denmisɛnninw ye ani maabaw ni cɛbaw sigiyɔrɔ fana bɛ Kulubakaw fɛ yen pupille de la nation u taar'u ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan ministre min bɛ yen ni ale bɛ bagan marako kunna sa ale fana tun bɛ Kayikaw fɛ yen Tamana fala ye i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa an n'an lamini jamanaw u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana ka baganw u tɛna bɔ ka t'u kunfɛ tuguni nin ye kuma la kumabaw ye an bɛ se ka min fɔ su in na ni Ala sɔnna ma sɔɔni sisan an ka maa welelen an bɛna n'ale ladon nɛgɛjuru sira o ye 92 42 42 30 ye 92 42 42 30 ni maa min y'o dasi i bɛ se k'i ka ɲininkaliw kɛ an ka maa welelen na sɔɔni sisan an b'ale ladon. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.
dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bawo anan filɛbaw minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi jɛmukan n'o ye aw hakilinaw la falifalenni kɛnɛ ye an ye maa min wele ka na bi o ye Dabatakoba ye Dabatako ale kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma jɛkulu min b'a bolo sa n'a b'o ɲɛmaya la o ye association solidarité humaine en France ye su in na an bɛna kuma min kan o tɛ humaine ye sa nka humain b'a kɔnɔna na sabula o ye biométrie ye o ye carte nina ye o ye passeport sɔrɔli ani sɛbɛn tɔ minnu bɛ tubabulakaw fɛ anw t'a caman dɔn yaasa sa ka se ka faamuyali kɛ a la aw yɛrɛ fana ka se k'aw da don a la an ye nɛgɛjuru sira fana sigi sen kan n'o ye 92 42 42 30 a bɛ se ka weleli kɛ aw hakilinaw aw ka faamuyali ni fɛn minnu bɛ yen nka min ye Dabakato ka association ye su ani tile maaw de bɛ don olu kan ni ɲɛji ye ɲɛji min don ko ɲɔgɔn tɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ Bamako yan ne bɛ se ka wuli ka taa Segu ka taa Moti ka taa Kayi k'a sɔrɔ ma papier kelen ta olu fɛ yen si de bɛ a tɛ ku i la wa ni sɛbɛn t'i la foyi t'i la i tɛ foyi sɔrɔ foyi tɛ k'i ta ye i bɛ kɛ maa bolo kɔnɔ maa yɛrɛ de ye Dabatako su in na an b'a fɛ ka min faamuya kosɛbɛ fɔlɔ o de ye k'a fɔ aw ka tɔn in n'o ye association solidarité humaine ye tile kɔnɔ su kɔnɔ don o don maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile u ka miirinaba fɔlɔ yɛrɛ ye mun de ye ka ɲɛsin nin sɛbɛnko ninnu ma. Merci Kasim, o ɲininkali diyara n ye tout d'abord an bɛ e yɛrɛ fo i ka bisimilali la an b'i fo fɛnɛ ka antenne labila an ye an ka se ka an da don nin na pour que maliden minnu sigin bɛ kɔfɛ an bɛ se k'an da don u ka gɛlɛyaw la. Bibi na ne bɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi jamana ma n'o ye Faransi yɛrɛ kɔnɔna ye n bɛ tɔn min ɲɛma o ye association solidarité humaine ye donc tɔn in fɛnɛ an bɛ malidenw bisimila an b'u lamɛn k'u kunnafoni ka tila k'u bilasira k'u dɛmɛ papier kow taabolo kan n'o ye sɛbɛnko ye n'o ye Mali sɛbɛnkow b'o la u bɛ Faransi jamana min kɔnɔ o séjour kow fɛnɛ b'o la mais Kasim bibi na gɛlɛya min bɛ malidenw kan bi minnu bɛ don anw kan su ani tile ni ɲɛji ye o ye nina ko de Kasim nina ani passeport passeport biométrique ni passeport fo données biométriques nunu ba i b'a dɔn passeport in filɛ nin ale tɛ sɔrɔ ni nina tɛ nina in fɛnɛ carte biométrique tɛ sɔrɔ tant que n'i ma enrôlement kɛ k'i bolonɔw da donc o degunba de bɛ an kan bi parce que an ka sifinnakaw n'o ye jeunesse ye denmisɛnninw caman de bɛ Faransi bi ani Italie Espagne mais Faransi ta de ka ca kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ Europe jamana ninnu bɛɛ la an ka ca Faransi de ni jamana ninnu tɔ bɛɛ ye donc malien ka ca Faransi an bɛ se fo maa miliyɔnw ma o ye minnu dɔnnen don wa minnu ma dɔn o ka ca n'o ye mais nin problème fanba la ni n ko problème b'an kan o ye nina ye nina in bɛ sɔrɔ cogo di Kasim parce que an ka sifinnaka caman bɛ don Faransi jamana kɔnɔ u bɛ taa de k'u bɛ taa fɛn dɔ ɲini ka segin n'a ye faso la i b'a sɔrɔ degun dɔ de y'u bɔ jamana kɔnɔ ka taa o ye baara sɔrɔbaliya n'o ye chômage ye baara sɔrɔbaliya ani gɛlɛya donc o de b'a to caman bɛ tunga saki ta ka taa u bɛ taa duguma sira de fɛ u bɛ bɔ sira min yɛrɛ fɛ ka se Faransi fɔlɔ o ye calvaire dan de ye donc mais n'u sera yen i b'a sɔrɔ a caman bɛ taa parce que n'i taara tunga na tunga sigi kan fɔlɔ ye min ye i bɛ taa jamana min na n'an b'a fɔ ma pays d'accueil i ka se ka o jamana sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ parce que o fɛnɛ bɛ o jamana sigi kan ye parce que n'i ye sɛbɛn sɔrɔ a b'a to i bɛ se ka baara sɔrɔ n'i ye sɛbɛn sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ so sɔrɔ siyɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ i bɛ se ka taa ka segin nɔgɔya i faso ni i bɛ baara kɛ jamana min na donc
ni an ka denmisɛnninw ninnu taara i b'a sɔrɔ a caman bɛ taa Kasimu u taa waati b'a sɔrɔ métier t'u la parce que tɛ baara kɛ parce que an ka yan jamana in na très généralement i b'a sɔrɔ bɛɛ concentré len don formation minnu kan o ye soit an ka kɛ juriste ye ou an ka kɛ économiste ye ou bien médecine mais i b'a sɔrɔ formation professionnelle c'est ça avocat donc i b'a sɔrɔ formation professionnelle man ca yan nɔ donc bɛɛ bɛ to o domaine de la an bɛɛ bɛ bureau de kɔ tout à fait mais contrairement à France n'u taara yen nɔ sisan i b'a sɔrɔ olu fɛ yen olu accéléré de formation professionnelle de kan bololabaara i bɛ se u b'i ta u b'i bila bololabaara la c'est-à-dire bololabaara min bɛ se ka wolo baara la direct yɔrɔnin kelen u b'i bila kalan na c'est-à-dire n'i ye k'a ta san kelen na fo san 18 donc n'i ma tɛmɛ san 18 kan san 18 duguma ka jigin u b'i considérer comme mineur bon n'i ye mineur ye service dɔw b'olu fɛ yen olu service ninnu bɛ se k'i ta u b'i don baara la c'est-à-dire d'abord u b'i ta fɔlɔ k'i loger donc u b'i balo u b'u jɔ n'i ka balo ye k'i jɔ n'i ka fɛɛrɛ bɔ ye k'i jɔ hali i ka argent de poche musakaninw ye donc u b'i kalan fɛnɛ u b'i ɲininka fɔlɔ e b'a fɛ ka kalan jumɛn de kɛ ou bien e b'a fɛ ka baara jumɛn de kɛ ni e ko ko bon n b'a fɛ ka kɛ soudeur ye ou bien n b'a fɛ ka kɛ menuisier ye ou bien n b'a fɛ ka kɛ boulanger ou bien pâtissier par exemple u b'i bila o formation na donc e b'o formation de kalan kɛ san 2 san 3 i bɛ tila o kalan na dɔrɔn baara de b'i ɲɛ donc i tɛ taa munumunu salo t'a la donc i b'a sɔrɔ i bɛ tila dɔrɔn parce que a besoin bɛ baara bɛ yen diplôme b'i bolo u b'i ta avec le diplôme sara ka ɲi donc maintenant n'an ka denmisɛnninw caman taara caman bɛ t'o sira de fɛ o sɛbɛn sɔrɔ fana de ka teli wa n'olu y'i ta ka nin bɛɛ k'i ye u b'i kalan u b'a fɔ i ka baara kɛ après u bɛ séjour de d'i ma bon séjour in ta yɔrɔ de problème de bɛ na kɛ yen parce que pourquoi i kalannen kɔfɛ diplôme b'i bolo a bɛ fɔ k'i bɛna baara daminɛ séjour yɔrɔ bɛna kɛ blocage ye parce que yenkaw b'a fɔ i tɛ séjour tɛ se ka d'i ma fɛnɛ cogoya si tant que n'i ma na n'i ka jamana ka passeport ye i ye jamana fɛn fɛn mɔgɔ ye u b'a fɔ bon na n'i ka jamana ka passeport ye ou bien i ka na ni carte d'identité biométrique ye parce que olu fɛnɛ b'o document ninnu de reconnu kɔfɛ parce que u b'a fɔ c'est des données biométriques sécurisées donc maintenant n'a sera passeport ko yɔrɔ ma anw ka sifinnaka minɛ i b'a sɔrɔ a caman fili erreur dɔ b'u ka données la dɔw caman b'a dab'a kama parce que pour que u ka baara sɔrɔ yen nɔ donc i b'a sɔrɔ si dɔgɔya in bɛ na yen de parce que ni e taara sisan France ye loi kura min voté pour que da ka don i ka sɛbɛn ko kuma yɛrɛ la France bibi na dɔgɔyalen f'i ka san 3 kɛ fɔlɔ o ye baara sira ye dɛ u k'i ta ni baara sira ye o de ka teli n'a bɛɛ o san. donc sisan n'i taara kalan sira fɛ n'i taara n'i ye kalan na i ka san 3 kɛ kalan na i ka san 3 kɛ kalan na pour que da ka se ka don i ka sɛbɛn tout à fait f'i ka 3 années o tuma ne taara ka to n bɛ taa si e fɛ yen n bɛ taa si fala fɛ yen n bɛ montrer porte bayolo yɔrɔ ninnu n bɛ to ka taa n den ka si ye ka burutigini ninnu ka baara ni ninnu kɛ o t'a la parce que u y'o bɔ a la u y'a bila sisan fo san 7 n'i b'o cogoya in na u b'a fɔ f'i ka san 7 de kɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ pour que da ka don i ka sɛbɛnko la u b'a fɔ sisan voilà donc o sɛbɛn in fana ye min ye u b'a fɔ de ma admission exceptionnelle au séjour o admission in o ye pouvoir discrétion o bɛ préfet kelen de bolo préfet de bɛ se ka o de b'o jateminɛ Kasim nana papier ɲini fɛ Kasim kunkolo ye n diya n bɛ n ka sɛbɛn d'a ma ou Kasim nana a tɛ n ka jamana sariyaw bonya a ma mɛn jamana kɔnɔ somɔgɔ t'a la muso t'a bolo den t'a bolo n tɛ se ka sɛbɛn d'a ma bon o décision bɛɛ bɛ préfet de bolo mais maintenant n'i taara baara sira fɛ o ye liste dɔ décret dɔ bɔ liste dɔ bɛ ko métier en tension donc métier en tension comme bɛɛ bɛ maliyɛn dɔn ni baara de ye France n'an taara i bɛ u ka restauration u bɛ baara kɛ an tɛ fɛn bɛɛ kɛ an bɛ t'o bɛɛ kɛ i y'a faamu an tɛ sonyali kɛ u tɛ bingani kɛ mais n'i kɔni ko baara i bɛ maliyɛn de ye bon i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw de ka ca o kɔnɔ bon o ye décret dɔ bɔ ko mɔgɔ minnu bɛ nin baara in kɔnɔ aw bɛ aw ka dossier déposer ni contrat ni fiche de paie b'aw bolo parce que patron fɛnɛ caman bɛ ɲɛtugu ka mɔgɔw ta ni contrat ni fiche de paie k'a sɔrɔ hali ni sɛbɛn t'i bolo dɔw b'u ɲɛtugu k'a kɛ mais régularisation o b'a fɔ i ka na ni passeport de ye donc n'a fɔra i ka na ni passeport i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ pénaliser passeport ko yɔrɔ la passeport tɛ yen parce que n'u taara passeport ta yɔrɔ la i b'a sɔrɔ o données kɔrɔlen bɛ yen donc o données kɔrɔlen de bɛ bɔ i ni san 30 min bɔra bon o san 30 kɛlɛ bɛ bɔ o tɛ se ka yira administration a bɛ sɔrɔ ka Simo weleli daminɛ ko Simo k'a lajɛ i y'a faamu Simo tout à fait donc i b'a sɔrɔ e ka o données donna administration kɔnɔ i tɛ se ka segin tugun ko e ye san 30 ye bon maintenant e bɛ obligé de k'o ɲɛɲini k'o correction kɛ pour que i ka se ka continuer k'i ka baara kɛ donc an ka mɔgɔ caman binna o problème ni degun bɛ yen ni fɛn bɛ ka Kasim i b'a sɔrɔ an ka denmisɛnnin min bɛ nin problème kɔnɔ a bɛ mɔgɔ bayiri ka bɔ bi France a caman bloqué don baara tɛ yen parce que a dɔw yɛrɛ ka séjour labɛnnen don ka bila préfecture la dɔw ni ɲɛji bɛ na anw ka association na a ye n dɛmɛ an ka document sɔrɔ n ka séjour bɛ yen u bɛ SMS yira na i ka carte ta mais na ni passeport dɔrɔn ye o dɔrɔn de ɲininen don i fɛ
papier bɛɛ labɛnnen don pas bɛɛ labɛnnen don c'est à dire e ka na ni passeport ye k'o yira dɔ u ka séjour d'i ma o b'a sɔrɔ bayo numéro la k'e ka fɛn tɛ se ka falen k'e ka fɛn tɛ se ka falen min bɛ k'i k'a kɛ n'o ye i y'a faamu donc o problème o dɔ e bɛ u bɛ to taa ka segin de la don o don fo carte bɛ d'i ma carte bɛ tila ka ban k'a to préfet bolo k'a sɔrɔ a ma di e ma taa ta donc o kɔnɔgan de bɛ mɔgɔw la yen o stress n'o ɲɛji de bɛ mɔgɔw kan après i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw fana danbe yan nɔ ni mɔgɔ minnu mago b'o o problème na olu b'a fɔ a y'a fɛn bila ka na an b'aw ka fɛn corriger o fana b'u ka wariw minɛ ka taa cyber la ka dossier dɔ modifier dɔrɔn k'o c'u ma o bɛ tila ka taa fɔ mɔgɔ caman ye c'est ça n ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u kan'a di mɔgɔ ma n'i y'a di i kɔni i ka wari fili fiɲɛ fɛ a tɛ se ka a tɛ sɛbɛn kɔni dilan i ye min bɛ i mago ɲɛ c'est ça bon mɔgɔ caman ka nafolo de kasarala o la Kasim donc n'u taara u bɛ tila ka taa passeport wari sara u bɛ tila ka taa passeport déposer n'u sera passeport déposer a bɛ fɔ ko fiche ni n'a ye man ɲi parce que passeport déposé n'u taara n'a ye dɔrɔn ni fiche yɛlɛmanen don a bɛ taa base de données la o passeport bloqué donc i ye passeport wari min sara i n'o tɛ bilen i ni passeport fana tɛ i ka séjour fana dalen don i n'o tɛ bon o kɛlen sisan an ye wulikajɔw dɔ kɛ an ko solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ an ko bon an ka jateminɛ association an ka liste dɔ créer an ka a lajɛ ka mɔgɔw quantifier k'a dɔn mɔgɔ hakɛ joli yɛrɛ de bɛ nin situation kɔnɔ bon n'an y'o da dɔn a ko ɲɛɲini voilà donc an ye liste kɛ an b'u tɔgɔ ta k'u si ta k'u date ta k'u ka mail ta contact k'u bɛɛ sɔrɔ cogo min na k'a bɛɛ ta donc n'an y'o ta maintenant an bɛ se ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a yir'u la bon ni jamana in na ni maliyɛn denw bɛ nin situation in de la bon u mago bɛ nin passeport dɔrɔn de la pour que k'u ka titre de séjour sɔrɔ ni solution bɛ se ka sɔrɔ a la parce que correction na an ye wulikajɔ fɔlɔ minnu kɛ gouvernement tun ye commission interministérielle dɔ bila en place donc u ye fiche de collecte dɔ bila o fiche de collecte an ka mɔgɔw bɛ données wa rempli site kan donc avec les données erronées et les données souhaitées fili bɛ minnu na ani u b'a fɛ ka minnu ta bon u ye liste de pièces à fournir dɔ de kɛ bon liste de pièces à fournir o de pénalité bɛ yen de parce que là-bas c'est très pénalisant parce que u bɛ document minnu ɲini an ka mɔgɔw fɛ i ka min don yaasa i ka se ka papier i ka papier in ka corriger o fɛnɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si parce que yen nɔ France b'a fɔ e ka carte de séjour dilannen don e kana passeport de an bɛ séjour d'i ma i ka séjour bɛ yan na ni passeport ye dɔrɔn k'a ta ka d'i ma bon erreur bɛ ka nin la ni e nana k'e bɛ correction kɛ Mali fɛnɛ b'a fɔ e ka na ni séjour ye ne b'i ka nin na corriger est ce que i ye k'a ye wa bon o cas tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si bon donc mɔgɔw de bɛ bon séjour min dalen don préfet fɛ France Mali mago b'o la tout à fait préfet mago bɛ Mali ta in na e nana min ɲini Bamakɔ yan bon Dabako t'a to ɲɔgɔn ye bon an ka denmisɛnninw bɛɛ bɔ ka bin ni kɔnɔguwan ni kɔnɔraguwan fɛn fɛn la o de la parce que séjour bɛ yen e tɛ se k'a ta correction ni na la olu se tɛ dɛ yan nɔ u b'a fɔ ko ni séjour i ka na ni séjour ye olu b'i ka séjour la k'a corriger étant donné e ka séjour dun bɛ préfet bolo o t'e bolo ni préfet fɛnɛ ko k'e ka na ni passeport de ye e ka taa séjour ta ka nin ta bon baara dun cɛ tant que ni séjour in fɛnɛ ma sɔrɔ hali e ye formation min kɛ i tɛ se k'o baara kɛ bon hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tana bɛ yen i somɔgɔw bɛ sa balo i tɛ se ka na comme aw ni ɲɛmɔgɔw bɛ kuma na ko cogo di nin ko in na dɛ anw ye ɲɛfɔli k'u ye anw ko ɲɛmɔgɔw ma nin ko in c'est simple comme a ka gɛlɛ a ka nɔgɔ mais nin bɛɛ ye choix ni décision politique de c'est à dire déjà an ye courage sɔrɔ u ye commission min bila ko ka correction kɛ temporairement o correction n'a baaraw ma lase a ma dafa min bɛ se k'a dafa yɔrɔ min na u b'a demander ko an ka denmisɛnninw ka na ni titre de séjour ye u bɛ correction kɛ u k'o yɔrɔ document falen au lieu que u k'a fɔ tout à fait u bɛ se k'a fɔ a ye na ni aw ka wolosɛbɛn ye ou bien aw bɛ jamana min na pour que k'a sɛbɛntiya aw bɛ Faransi u bɛ se k'a fɔ a ye na ni ye service public dɔ document ye min b'a jira i bɛ baara la Faransi a bɛ se ka kɛ contrat de travail ye a bɛ se ka kɛ sécurité sociale attestation ye a bɛ se ka kɛ impôt yɛrɛ ye parce que ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ hali ni olu tɛ donc n'a tigi nana ou bien a tigilamɔgɔw ka t'u enregistrer consulat la a ka dɔn a karisa bɛ Faransi jamana kan consulat bɛ se ka attestation dɔ d'a ma k'a fɔ karisa bɛ consulat karisa bɛ Faransi yan donc o la an ka mɔgɔw bɛ se ka correction kɛ n'o document ninnu ye ka fara wolosɛbɛn ni document kɔrɔ minnu b'a bolo a tɔgɔw la o ye proposition fɔlɔ ye bon ani proposition filanan an ye min k'u ye u ye écart d'âge la u ko ko u bɛ correction kɛ ni écart d'âge dɔ ye par exemple k'a ta san fila waati dɔ la a tun bɛ san fila la wagati dɔ la u y'a arrondi kalo saba kɔnɔna la k'a bila san wɔɔrɔ la donc o san wɔɔrɔ a jɔra yen
après kalo tu kalo min do tu kalo saba correction be ko konna la bo be ba do malien minum be ko fe ni ko correction ke kalo saba ka dogon nga permission en permetti parce que on ko bo 600 oui écart d'âge min ke ka da 2 ans ani 6 ans ou ka la je ka o arrondi kana 10 ans parce que jamain 80-90% bébé 10 ans tranché ni kono donc nous ya laissé hali 100 ans ka fo bo ay am correction da le 600 ay dossier déposé donc ces jours ko imbe bois là ben ani document vrai mi ba justifier au France ou au Italie ou au Espagne ani akona ni akawolo sebe wi ani écart d'âge ko arrondi ka bla 10 ans et puis de correction fene ou ka laje a doka len ka ke kalo woro sinon sankelere wala no kera ibe se ka permission soro ki ga bulbulu ke consulat ou ni soutien pour que dossier fene kana parce que dossier be bla deux niveaux di parce que en bas dossier ou faranyon ka bla ka ta consulat la consulat e malika la sigide o fene be dossier ou faranyon ka bla kana bamako di do ibo be cheminement jatimine o be taminta bon akana tout à fait akana délégation ka traité ou akla ka ta bordoro ta kana tribunal ka jugement ke ka décision fene di ou ga segna ta délégation ko arrêté akla ka bordoro dum ko ta c'était décla il y a procédure haja donc kalo saba kono ni betti ka ke donc il va falloir que na ku nyina wati de la ngo u kele nga ko machine dala la aw nga wira tuma sigisa mi nga da ka tima kono ka duma o tede an yara tu de miri parce que an boulot de fait que ça an ko kera yara tay donc maintenant nga ma fleti ki ça voilà solution bena noya et puis minum hali provisoire tu bilan minum o bebe valider o beta donc an go bon nous une proposition na nous sono kan 600 de gumimbe mo bayiri ka mimbe am se ga fa 90-99% be ka be nyina bo parce que o be yere yo kono parce que on be lisi fen fe ko sene na dépôt min kera kalo ça va mindira RG do lisi bora do ngonta ya be plus de 300 et quelques bo ni rejetera o ya be rejeté pour dépassement d'âge carte d'identité par exemple noko kerengere ne alaw mo mi ni malien ni be koka akara be France be yoro ni ka passeport o dati bana ima se ka a kura ya abe mu yere de chen yere Kassim abe cheni bade doikum parce que pourquoi ni ka passeport bana e wa do passeport kan ka renouveler kalo woro yana ka ban parce que kalo woro na to kalo woro hala te voyager on ti se ka ta dugu bon de i kan ga passeport valide abana doni passeport bana ka so ima se ka renouveler dugu ta ibe jewko ou be soit ni bora ite segi fin fla parce que ni on be français ni passeport bana c'est ça n'a pas se ka renouveler français mais possibilité be consulat là ambe boni laisser passer mais laisser passer fene document ale bi labo na ti se ki lasi ati lado ni nana fini passeport kata ibe ka nga franchement ni nyona abana bon ambalma chama moto taxi o bade de glonendo yanobi una na laisser passer amago mi be fene abe mo ko keme chama bode una na laisser passer là ou décembre ka sigi bloquer le passeport masoro séjour ou bana visa test roble kata pani séjour fene bana iti se ka sigi blé donc au blocage be o e kum foloy ni passeport bana fene séjour be glan avec la préfecture la iti se kata parce que pour que préfet fene ka séjour di mafika passeport de présenter bon ni boro la ni ko bita impôt déclaré faut passeport fene ka kibul en cours de validité ni ko bita sécurité sociale i ka droit de santé ka cadre la fi passeport fene ka kibulu bon français ni a jatimine ibe document administratif fait demander que ça soit l'impôt la sécurité sociale le titre de séjour la nationalité le voyage ni mbede glonner le passeport là bon na le tibulité ni sisoro amen mbege ya fou mais yeno ni mbede conditionnel le passeport là faut passeport de ka kibulo à jour en cours de validité dala kumati ko fo yena aish ote tubabu ko mi sebene le noir sur blanc lu mago bodila ka fo ko ne do do flé bana et puis ka fo ko hali virgule i to ko Kassim ko i do fara ko te fara te passer il faut que ça soit identique abeka ke kili ni Kassim ni Kassim se bayti te ateteme uba ila se ki kata ko nyana boy kana nae o fene adama bulibuliye boni mbede de gumba an kan o e ko kele flana fene be hali acte de naissance kan follow en tout me couler la passeport mais phénomène were be kana o acte de naissance o fene be ka faraka parce que en données biométriques là ntara na wa jatimina na nga wule seben ta les copies d'extrait de naissance
ani volet numéro 3 nbe ni ya a formulaire la dia sans fela la numéro nina a don robi mais ma sebe ka bo ayoro ni langolo bo yen fo sans fela la mene abe mais on ta numéro kala mais France autorité be ka anga mo min ka wolo sebe fene rejeto kama dantala fo nina numéro ka ke fo nina numéro fene ka ak de naissance ka parce que pour eux de formulaire colonne manga ke acte ka ma rempli quoi ya bon de fait que pour eux là parce que à l'angolo B on va faire ko original te ko c'est faux loda to anga dem senu bana tani wolo sebe ira ka wolo on da to ta fait ni sura ya avec gela parce que on were bolo original de dodo wa okoro ko wolo sebe ndaw shi la sake ah bon on le fait autant en compte parce que de fait que à place B et puis on donne la donnée biométrique là tala parce que pour eux ni na ou numéro intéressant c'est biométrique en fait ni a dondron kasim e ka information be de bo donc wolo sebe ta fana ka nga be di ma o fana ka nga be di o chuga kelena bon pour eux c'est comme ça le numéro compte extrêmement ça dit beaucoup même qu'en fait les numéros mais on molongo ni na bolé we kana ni biométrie ngo aw mina fo tare ngo alhamdulillah au contraire akira degunwere di parce que pourquoi ndar de la ka sama iga plateau ya ngo folo yani anga do carte d'identité biométrique là parce que carte d'identité consulaire ne simple don to me o to même go jigi to ko sobe c'est vrai bon au fene jora yo dabla parce que si ça va fo anga dem sonuma na ma se kana ni passeport yi ay nani carte d'identité consulaire ou carte biométrique ya fam bon au carte indu fene glani o jora mena carte biométrique dibe bon biométrique indu iti suko soro chugashi tant que ni ma enrôlement ni nake bon ubitano enrôlement ni bi ka wolo sebe daga o yere ka wolo sebe original yere bu kala ko joko fodo ko parce que numéro ni na taka a do were la bu kala ko joko halanga acte de naissance ko o te norme respecti ko parce que quand were ka code yere be mi fo code civil mi fo acte de naissance ka centimètre ça dit ou ka centimètre do be kanga acte de naissance kanka ko colonne carré di mais ba so anga meru do la acte de naissance forme te créé donc au fin de la ambassade la visa là-bas minu be regroupement de réunification familiale ke ou be chama ka demander rejeter ka da o kunde ka bah oui au be ambo be difficulté au soro wolo sebe ke papier munu nga wolo sebe do ta te jamanjani do ta sûrement bon pour eux là ni fin fête tangli ni carré de et ya fam bon iba soro ni fin fête anga mimbe anga taxi ça na ka charae mi fo ou centimètre mi fo ni fin fête au norme kono pour eux là au fodi ka soro iduma do a chamante fo e mairie re de di cacher ba ka maire ka signature ba ka kay fo ko tew maire ka papier de l'année ka papier de l'année de voilà bon ulubo de considérer comme faux parce que chez eux anya mi sebe en tout cas au di mogoma c'est ça amaka fenwere di mintoyi ja gelare do ba aw kay munti yaw parce que yano mo to a jatimine ya parce que en fait ibana ta ni acte de naissance sugo so abe passé oh yeah mais ni tara ka droit nyumando droit man ali anga mo chama be visa ou je consulat ou ni mission diplomatique ou kono ani cause mbala mais uta be fié très jamani ou ba iba ou refus de visa quand ou ba for les documents produits ne sont pas probants vous voyez mais a juguma ni mbebala parce que a courrier chama ou ben na association on ba ye ou ben notu sebe donc ni akora to fanga mawyo voilà donc ou ba for avoir un document à tenir normes respectées ba ke na sa ko papier mi yere do ka soro rete ote ouais bon alors ça mi yere mi bolo yere papier fait mettre dafale nyumando na sebe no minga o de ketogo de te parce que ou ba for te charia respecté parce que ulu betu référé tout en texte ou de kan to be baragan taxi de ye mi yere sebe yere ko tugo na ulu betu de laje ni kuma na u ba for no fanga be uniformiser sage ya fam parce que ni kuma na u ba for no ere ka jamana sharia u ba be rappeler u ba lo be rappeler iye u ba rappeler fin kono boy awa jamana sharia ko ni de kanga keta acte de naissance kanga ni centimètre de respecter a janya ni a bunya ni way ba kanga glani wakati la kanga keta u ba be rappeler bon nina fenêtre là ba fi ki ga nina iga acte de naissance ko ce n'est pas original parce que numéro nina taka nina colonne place B vous voyez donc ulu be problème ou be aya noko la sigide so munu men baran no awno lu chebe to godi ba bismillah ka nyewa ba bere wa sabula ko kanado si na ji bala fusen traore abe pode bayon la awati jan
Tidiane de bɛ san Tidiane de an ka Bagnoli consul ye Sori de bɛ Lyon est-ce que o Sori yɛrɛ wuli awɔ Sori remplacera kunu an y'a ye décret la an ɲɛ b'a la an yɛrɛ ka tout à fait Mariam o tun ye ne yɛrɛ ka Keleya sous-préfète de ye commandant ale de tun ye Keleya sous-préfète ye dans les années 2012 2009 parce que a bɔra Keleya après a taara Kulikoro a bɔra Kulikoro a taara Côte d'Ivoire consulat la a bɔra a nana a taara Dioula ça a bɛ consulat voilà donc an ka lasigiden minnu bɛ yen an n'u ka rapport ka ɲi kosɛbɛ parce que sincèrement u bɛ ouverture ka ɲi et puis an n'u bɛ baara kɛ et puis n'an taar'u ma fɛn fɛn la u bɛ dayɛlɛ et puis ɲɛfɔli caman bɛ an b'o fɔ mais nin document kunda ninnu na i b'a sɔrɔ ninnu bɛ kɛ préfecture la préfecture bɛ intéressé yɛrɛ de répondre direct mais document i kelen mais document minnu na n'u y'a sigara a la k'a bɛ ta u bɛ se ka hali consulat ninnu fana interroger parce que o ye ni min bɛ bɔ consulat la yen nɔ mais i b'a sɔrɔ tout à fait u bɛ se k'u ɲininka bon aw ye nin document di nin document bɛ taa mais i b'a sɔrɔ document caman an b'a bɔ yan nɔ direct ka taa de bon minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ ni yen sɔrɔ ka gɛrɛ o ma i b'a dɔn n'an ka ville ninnu ka jan ni papier t'i bolo voyage ma nɔgɔ dɔw ma dɔw bɛ weleli kɛ fɛɛrɛ kɛ a ka nin document in bɔ n ye nin yɔrɔ la k'a ci ma bon n'o document taara ten o problème caman de bɛ poser sinon n'an sera consulat la fɛn fɛn la document ko kunda et puis hali u ye effort caman kɛ consulat position kan minnu bɛ nin degun na passeport ko nin fɛn na n'u tun taara n'o attestation ye o préfecture tun b'a minɛ mais préfecture fana sɔn min na u b'a minɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila sabanan u t'a minɛ parce que pour eux attestation validité est 3 mois de n'ale dir'i ma ale valeur est 3 mois kalo saba bon n'u y'a d'i ma kalo kelen i nana séjour minɛ n'a ye kalo fila i nana séjour minɛ kalo wɔɔrɔ e bɛ attestation kalo fɔ san kelen e bɛ attestation u b'a fɔ c'est pas clair ne ko consulat ninnu olu de ye degun ye wa walima a bɛna ɲɛnabɔ Bamakɔ bakuruba min na Bamakɔ de ye degun ye aw bolo bi degun tɛ consulat ye parce que degun yɛrɛ ye Bamakɔ de ye en fait parce que consulat ye lasigiden min ye parce que document bɛ taa déposer consulat a bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ Bamakɔ de parce que hali n'an taara bila yen a bɛ cheminer ka na Bamakɔ de donc problème in bɛɛ bɛ Bamakɔ de c'est à dire Bamakɔ de kan k'a bɛɛ ɲɛnabɔ yan donc ni solution bɛ sɔrɔ a la ni solution bɛ ɲini a bɛ ɲini Bamakɔ de donc ni Bamakɔ ye décision min ta ni Bamakɔ ko kan ka kɛ tan consulat ninnu fana bɛɛ b'a kɛ ten de donc i b'a sɔrɔ hali ni taara bila yen olu bɛ tila ka na ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ a bɛ bila ka na yan bɛ tila k'a lasegin k'a man ɲi parce que dossier Bayirika de nana o a bɛɛ bɛ déposer consulat b'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten a bɛ déposer a bɛ bila consulat b'a bila ka na mandataire bɛ taa an bɛ taa tribunal la an bɛ bɔ tribunal an bɛ taa CTDEC la an bɛ se u b'a rejeter ko dossier man ɲi a bɛ lasegin an ma tugun k'a man ɲi passeport ko fana pareil n'an taara dépôt kɛ consulat la consulat b'a bila service passeport b'a vérifier u b'a lasegin k'a man ɲi donc toujours finalité ye Bamakɔ de ye bon yan nɔ Bamakɔ faamaw de bɛ se k'a jateminɛ sisan c'est à dire malien minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔfɛ degun min bɛ yen n filɛ ka difficulté minnu fɔ olu de bɛ se ka solution apporter nin na vraiment ninnu ye jamanadenw de ye a fɛn fɛn bɔra u bɛ bɔ de k'u bɛ taa fɛn ɲini ka don jamana kɔnɔ ne ko nin ye France problème dɔrɔn de ye wa ou bien malien min fɛn fɛn bɛ kɔ kan i bɛ ka degun min fɔ a b'a bɛɛ de kan nin Kasim nin ye malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a bɛɛ ka degun de ye nin ye ça c'est un problème commun en fait France dɔrɔn tɛ dɛ gɛlɛya ye nin mais France de ta ka ca ni bɛɛ ta ye olu ka sɛbɛnko o fɛn o sɛnsɛnnen don sinon Italie nin problème kelen bɛ yen nin problème kelen bɛ Espagne kɔsana in na Espagne y'a bila k'u bɛ sɛbɛn di mɔgɔ ba duuru mɔgɔ 500 ɲɔgɔn ma an ka Mali parce que France sɛbɛn ko gɛlɛyara kojugu mais an ka malien tila bɛɛ taara Italie Espagne mais o Espagne kulen in na passeport ko de tilara ka na mɔgɔ caman bali ka sɛbɛn sɔrɔ yen fɛnɛ parce que Espagne fɛnɛ ko k'olu t'a di ni ma na ni passeport ye olu mun y'a nɔgɔya olu min y'a nɔgɔya bon ayi na an bɛ papier di an bɛna papier 500 ɲɔgɔn de labila mais bɛɛ bɛ taa passeport bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo Kasim k'anw ye min bila ka taa bɛɛ ye sɛbɛn sɔrɔ dɔw bɛ taa kalo 6 kalo 9 ka séjour bolo f'u nana u ka so ka sigi mais passeport tɛ fɛn fɛn bolo o bɛɛ de bloquera parce que olu fana k'u t'a di ni passeport mais yen t'a la sa ça veut dire que ni Espagne papier b'i bolo i bɛ se ka baara kɛ France ni Espagne papier b'i bolo non a t'i yamaruya ka baara kɛ France mais a bɛ se ka i bɛ se ka taa ka segin de kɛ parce que Europe voilà Europe filɛ nin san ni séjour b'i bolo Espagne b'i yamaruya i ka kalo 3 kɛ Europe pays bɛɛ kɔnɔna la comme visa bɛ cogo min na i bɛ yaala i bɛ taa i bɛ kalo 3 kɛ i ka kalo 3 séjour in i bɛ considérer comme en situation vraiment irrégulière mais n'i ye kalo 3 tɛmɛ i bɛ considérer comme sans papier f'i k'i yɛrɛ ɲini donc a yamaruyalen tɛ Espagne papier kama patron dɔw b'u ɲɛ tugu k'i ta n'a ye a fɛnɛ ka fisa ni papier t'i bolo foyi t'i bolo quoi voilà parce que papier min don c'est ça parce que a papier bɛ se k'a to i bɛ don
ibe bo Europe kana Afrique ka sigi here be here tana be ibena mais na shishi de ti bolo ti ko ke le patron do bu njentu ko ke itanaye mais yeno permis de travail te mi be se ka baraka pays nu bela o yu ka nationalité c'est-à-dire ni yu ka carte de nationalité sur espagnol sur ibe se ka sigi français ka baraka comme ni français ta bi bolo be sigi espagne be baraka ou be nu ka résident européen union européenne ta bi bolo wala be se ka baraka Europe la awa ne ko sisan k'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn cogo i wolo yɔrɔ ko walima i tɔgɔ ou bien i jamu ni i ka sɛbɛn b'a kɔnɔ siɲɛ 2 yalama olu kan ka kɛ gɛlɛyaw ye minnu taara aravɛki fa wagati o k'a to bi mɔgɔ ti ka sɛbɛn sɔrɔ wa anw kɔni bolo Kasim anw minnu bɛ kɔfɛ anw bolo a man ka kɛ blocage ye parce que aravɛki daminɛna wagati min na difficulté caman gɛlɛya camanba de sɔrɔla a kɔnɔ o gɛlɛya yɛrɛ tɛ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ taara k'i yɛrɛ taara i ka fɛn k'o tɛ dɛ agent minnu yɛrɛ tun bɛ mɔgɔ enrôler o agent ninnu fana ye erreur kɛ mɔgɔ caman ka données la ben si parce que aravɛki kɛ waati fɔlɔ agent fɔlɔ minnu tun b'a kɛ pour nous an bɛ se k'a fɔ a caman de un a caman tun ma formation voilà formation formation voilà bon formation tun ma faamu bon c'est ça u kana to so ten bon jagɛlɛya bolo ka taa mɔgɔ ka fɛnw ta k'u c'est ça o kɛra dɛ parce que aravɛki fɔlɔ in na fili caman sɔrɔla parce que pourquoi mɔgɔw tun bɛ hali mɔgɔw ka lieu de résidence ani lieu de naissance confondu o problème ba bɛ yen dɔw fana tɔgɔw mais dɔw fɛ i b'a sɔrɔ du dɔ kɔnɔ mɔgɔ kelen de bɛ du carnet ni bɛɛ ta ka na k'a kɛ o fana kɛra minɛ bon o de nana ni erreur an y'an dogo fana dɛ c'est ça an fana ko non k'an kana kɛ ko tubabu b'a fɛ ka na an piéger ko ka taa n'an ye ko n'i y'a kɛ k'a tɛ ɲa donc mɔgɔw siranna bon o erreur camanba de yera o fɛn in na donc o erreur minnu bɛ erreur matériel caman de kɛra i b'a sɔrɔ dɔw ka tɔgɔ inversera hali ne yɛrɛ ta waati erreur kɛra anw na parce que au lieu que a fɔra k'an sigi bɛ Bamakɔ mais an bangera Keleya mais u y'a kɛ ko comme an bangera Bamakɔ ko an bɛ Keleya a inversera en fait donc o problème ye mɔgɔba de sɔrɔ tubabu fɛ nin si tɛ tɛmɛ nin tɛ tɛmɛ tubabu fɛ par exemple n'i ka lieu de naissance ye Bamakɔ de ka k'i ka fɛn bɛɛ kan n'i ka lieu de naissance par i b'a sɔrɔ i ka lieu de résidence bɛ yen naissance bɛ yen pour eux là ça dit min bɛ i ka wolosɛbɛn ka Kasim o de kan ka i ka document bɛɛ suivre de A à Z donc o de la sisan n'i taara k'i bɛ taa passeport ta u b'i ka papier in bɛɛ minɛ tuguni tout à fait parce que n'i ko i bɛ taa passeport ta sisan u bɛ n'i ɲininka ni fiche ni n'a la ou carte ni n'a ou carte biométrique u b'i ɲininka wolosɛbɛn la u bɛ se k'i ɲininka justificatif de profession na n'a sɔrɔ u bɛ baara la ou pas min bɛ se ka k'a la voilà ani ka adresse ani contact chez eux aussi c'est pareil ni bɛ taa titre de séjour demander olu bɛ critère fɔlɔ les documents indispensables pour que titre de séjour sɔrɔ c'est l'acte de naissance le passeport et en même temps le justificatif de domicile donc ani justificatif de profession ani preuve de présence bon il faut que le justifier bon acte de naissance ou ni passeport de bɛ ka problème la c'est anw ma ne ko tɔn tɛ se ka wuli maliyɛnw tɔgɔla tɔn tɛ se ka wuli ka nin ko ninnu dɔw lajɛ wa bon tɔn wulila an ye baara camanba k'a la hali même avec le haut conseil haut conseil ye jɛniyɔrɔ fi sifinnakaw ka conseil jeune national de la jeunesse min bɛ u ye jɛniyɔrɔ fi anw yɛrɛ ye tɔn sigi nin kama parce que anw yɛrɛ ka tɔn n'i y'a sigi kun daminɛ Kasim an taalen an y'a jateminɛ parce que Faransi i b'a sɔrɔ tɔn minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye association communautaire de ye nin dugu in mɔgɔw an ka duguda a sigida mɔgɔw an ka quartier mɔgɔw mais association ka sigi voilà olu de ka ca Kader Kafu ni Kader Sifu Kayi région Sikaso région Segu région o association bɛ yen mais association ka sigi ko kana ɲɛsin papier ko ma anw kɔni taara n'aw m'a ye mais anw de y'an ɲɛsin o ma parce que aw ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na don tout à fait an ko bon an ka i nana ye dɔw b'a fɔ ko karisa ninnu bɛ ka wari de minɛ yan fɛ ka n'a kɛ mɔgɔw fana dan bɛ Mali la olu bɛ yan dɔrɔn ka yenkaw wele